Isaka Bambara tɔgɔ la bɛna o kunnafoniw lase. Mali jamana ye Canadiens ka dugujukɔrɔ cakɛda so Barrick Gold baarakɛla mɔgɔ 4 minɛ ka sabu kɛ baara sariya gafe labatobaliya ye. Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ ko jamana finitigiw sera ka fanga dafiri dɔ bali ko min tun kan ka kɛ u ka jamana jalatigiba kɔrɔ dɔ fɛ ka fara o kan octobre kalo tile 21 san 2022 jamanatigi Capitaine Ibrahim Traoré ye fanga ta nin y'o san 2 ye. VOA Bambara bɛna Dr Ali Tunkara bisimila politigi ani lakanako sɛgɛsɛgɛlikɛla du ka bɔ Bamako. An balimaw a y'aw bisimila kokura ni ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye studio 53 na Washington DC. Malikura kunnafoniw an b'a datigɛ ni Mali jamana kɔnɔna lahalayaw ye. Jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ k'a fɔ ko Mali kalanta ka kan ka kɛ sini tarata octobre kalo tile fɔlɔ ɲinan san nka kunnafoni labanw y'a yira min dira kalanso ministri fɛ k'a fɔ ko kalantaw bɛɛ lajɛlen bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni kalo kelen ɲɔgɔn ye. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate ale b'o kunnafoniw lase an ma ka bɔ Bamako. Maaw tun sigilen bɛ ka sini tarata di kɔnɔ n'o tun bɛna kɛ lakɔli dayɛlɛ don ye Mali fantani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka a bɔla a dɔgɔkɔrɔ. O siratigɛ la mun ye butigibaw fo ka taa se sugu kɔnɔnaw an'an ka bɛda kɔnɔnaw min ye lakɔli minɛ firitaw ye i bɛ nin ye nin fan bɛɛ lajɛlen na. An y'an senfa ka se butigi kɔnɔna dɔ la yaasa k'a dɔn ɲina lakɔli minɛnw o feeretaw bɛ bolo jumɛn kan. Denmansa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye lakɔli minɛ santaw ye ko dɔ farala olu sɔngɔw kan nin waati in na. Bon, par rapport salon a kunga nɔgɔ ɲina an ye kaye mun san privilège salon an y'a san a paquet kelen san 450 mais ɲina an nana cette fois-ci ko 500 i m'a ye. Donc danfara b'u cɛ 50 bɛ dɔ wo dɔ datugu dɛ. Ne kɔni ye sanni kɛ parce que kɔnjeta bɛɛ kɔni b'a kalama a sera ka ban an ye kawo san an ye bigiw san an bɛna sagiw yɛrɛ fɔlɔ san tiɲɛna an kɔni an y'a bɛɛ san mais a kɔni tiɲɛna fɛnw da ka gɛlɛn a bɛ san o ye diyagoya de parce que an n'a ma san denmisɛnnin bɛ taa ekɔli la cogo di diyagoya y'a sanni ou bien. Ne bɛ san joli bɔ n bɛ na bitigi in kɔnɔ n bɛ na sanni kɛ ekɔli ta bon chaque yɛrɛ bɛ n tɛ se ka san chaque ka gɛlɛn o gɛlɛya dan ye walahi. Chaque de bɛ ko 1000 kɔ dɔw bɛ 2000 dɔw bɛ 1000 dɔw bɛ 800 an bɛ k'a ɲini 500 500 ta la o tɛ ka sɔrɔ yala fana ma nɔgɔ. O b'a yira ko denmisɛnninw tɛna taa ekɔli la o la. A bɛ taa kɛ a n'a kaye na i bolo ka taa ni chaque ma sɔrɔ a bɛ kɛ ten ni chaque ma sɔrɔ an bolo an bɛ bourse ka kaye da ma bisi bɛɛ la ɲina san ka gɛlɛn bɛɛ b'o dɔn maliyɛn bɛɛ b'o kalama gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ in na kojugu. Min ye lakɔli minɛ feerebagaw ye olu fana y'a yira k'a fɔ ko jagoya don k'u ka dɔ fara lakɔli minɛ sɔngɔw kan ka da a bɔyɔrɔw kan. Ni izinu tɛ an bolo minnu bɛ kaye kɛ k'a cari jagoya minɛ prix bɛ gɛlɛya parce que an fana b'a kɛ coûte que coûte an fana bɛ bɔ sira min fɛ an bɛ b'o de fɛ pour que client bɛ se ka kaye bɛ se ka don Mali kɔnɔ n'a donna an fana bɛ an ka fɛɛrɛ de filɛ ka kɛ. Novembre kalo tile 4 nata o de bɛna kɛ lakɔli dayɛlɛ don ye Mali fantani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Lakɔlita o bɔla a dɔgɔkɔrɔ ka sababu kɛ san tiɲɛni nɔw ye Mali fantani naani na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Mali jamana ye Canadakaw ka dugujukɔrɔ cakɛda so dɔ min bɛ wele ko Barrick Gold baarakɛla mɔgɔ 4 minɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin waliya in kɛra ka sabu kɛ sariya min ni o tun bɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ k'o ma labato. Kayatu Traoré, VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Kun kelen ma fɔ minɛli ninnu na nka a ka ca ni san kelen ye kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na Mali ɲɛmɔgɔw ani damantigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la ka kɛɲɛ ni baara saratiw ani salenw sarali taabolow ye kan. Jamana ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko fiɲɛ yera saratiw la ka da o kan dama ninnu ka kan ka lɛnpo salen alimandiw sara. Dama ɲɛmɔgɔw ko olu ma sɔn o ma ka se fo bi ma ne a dayirali ye k'a fɔ k'u ka saratikanw la ko 120 ɲɔgɔn bɛ jamana bolo. Ayiwa k'o bɛ hakɛ di jamana ma baara ɲɛmɔgɔya kɔnɔna la ne a bɛ wele nanzarakan na ko conseil d'administration awa ko sababu la ko jamana be fɛn bɛɛ lajɛlen kalama bɛnkan tanya sababu la u ye dama ɲɛmɔgɔ ninnu bila kiiri ka bolo kan alamisa don na.
ka bɔ san 2012 la ka taa se fo san 2022 ma dɔ farala Mali ka sanu bɔtaw kan. San 2022 la Mali ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ farafina gun kan ne sanu tɔni 66 ani tɔrɔmɔɲɔ 2 ye san kɔnɔna na. Ka fara nin jate ninnu kan dama fitiniw minnu b'a a bolola baaraw kɛ ne u be u wele nansarakan na ko EMAPU ne u jatew fɔlen tɛ fɛnɛ taw be yen nɔ. Suisse ka baɲumankɛtɔn Swiss Aid ye a yira k'a fɔ ko sanu min be bɔ Mali EMAPU fɛ jate be taa i jɔ fo tɔni 50 ɲɔgɔnna la san kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ne nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen ye VOA ye laɲiniw kɛ yaasa ka kuma damatigi minɛlenw ka surunadonnikɛlaw ani fanga yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛ nga u ye a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw be sen na. An bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ ni kunɲɔgɔn laban in na k'a fɔ k'u ka finitigiw ka wulikajɔ sera k'a to u ka fanga dafiri dɔ bali ko min tun bɛna kɛ u ka jamana kɔnɔna jalatigiba kɔrɔ dɔ fɛ. U hakilina kunnafoni minnu bɛ u ko la George Atino VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Washington ale b'o lase an ma. Jamu jirala Burkina Faso foroba jabaraniso RTB la ka kɛ fanga dafiri kobolodani seereya ye o ja in tayɔrɔ ani a bɔyɔrɔ o ma da kɛnɛ kan sabula Burkina Faso foroba jabaraniso ma kunnafoni fosi di ja in tabaga kan nga sanga 4 ɲɔgɔnna kɔnɔna la ja in senfɛ cɛ dɔ jiralen do ka kɛ kɔmanda Hamed Kinda ye Burkina Faso kɛlɛbolo jolen maakɔrɔ dɔ ale mun sigilen do maa 2 camancɛ la ni olu bɛɛ lajɛlen jatelen do ka kɛ a jɛɲɔgɔn ye maa 3 ninnu olu sigilen do fani dɔ ɲɛma. O b'a to ja in tayɔrɔ o dogolen do. Cɛ mun jiralen do ka kɛ kɔmanda Hamed Kinda ye ale b'a ɲɛfɔ ko ale ni Burkina Faso sɔrɔdasi ɲɛma ani maabakɔrɔ dɔw k'olu ye lajɛw kɛ i n'a fɔ colonel Damiba ni ale tun ye Burkina Faso dɔnnatɛmɛ fanga kɔrɔ ɲɛma ye ani fana colonel Woba ani Abdoulaye Bari olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔlen do. Abdoulaye Bari ni ale tun ye kunnafoni dilan ye Afrika la Mali la Bamako k'a fɔ ko Abdoulaye Bari mun bɛ Burkina kɔ kan ni waati la ko ale ye sɛfɛ wari miliyɔn 80 ɲɔgɔnna de di wasa olu ka se ka bɛnbɛn sigi Burkina Faso juguya la wa ko mercenaire ni o ye kɛlɛcɛ dɔ ye ko 150 ɲɔgɔn k'olu de tun kan ka bɔ Centrafrique wasa ka n'o ko bolodalen kɛ k'a sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an kɔrɔ Burkina Faso lakanako minisiri ka kuma jabaraniso la ale ko kɛlɛcɛ 500 ɲɔgɔn k'olu de tun kan ka bɔ farajɛla jamana dɔw la ka na wa Burkina Faso marabaa olu tun y'a lase k'a fɔ k'olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔw boloda ka kɛɲɛ ni o sigana fanga dafiri ye wa o tun ye bolodenkɔni ɲɛsin maa 15 ɲɔgɔn de ma olu mun cɛ ma maa mun tɔgɔ fɔra i n'a fɔ Newton Ahmed Bari an tun ye wele sama ale ma ale tun ye kanbɔ k'a fɔ ko abada ko ale sema ye nin ko in na ko nin ye cogoya ye Burkina Faso ɲɛmaw fɛ ka mana da maaw ɲɛ la. Burkina Faso jamanatigi Capitaine Ibrahim Traoré ale ye san 2 sɔrɔ u ka jamana fanga kunna a sigira fanga kunna octobre kalo tile 21 san 2022 o nɔgɔni fɛ Burkina Faso jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ bobo jula so caman ye u ka hakilinaw di Capitaine Traoré a ka jamana mara ani a ka baaraw taabolo kan Alidu Wedrago ka kuma baranin na ka bɔ bobo jula so. N'o y'a fɔ ko a yɛrɛ k'a ta indépendance yɛrɛ ta so yɛrɛ o tɛ kuba ye fɛrɛ e fa min kɛ i b'o kɛ yɛrɛ ma mɔgɔ ti foyi fɔ ɲɛna k'i kan ka bin kɛ e mɛ mɛ yan wala i bɛ fa min kɛ i b'o kɛ mɔgɔ ti directive d'i ma o ɲɔgɔn tɛ fɛn yɛrɛ tigɛ la indépendance réel an b'olu la sisan sisan la ne bɛ indépendance yɛrɛ fêter sisan. A n'a ka sɔrɔ u ka bɛn hali bi ka dugu tɔ libérer. Parce que n'i y'a mɛn ko duguba an bɛ yara ko nisɔn ka di nin village de don fɛn o fɛn n'i y'a ye ko duguba la a bɛ marché villageois olu bɛ sanni kɛ o fɛ sɛnɛ kɛ ka na feere yan ka na sanni kɛ duguba kɔnɔ ka taa donc olu ye duguba mouvementé a ka effort kɛ hali bi yɔrɔ dɔ tun bɛ yen an ka sɔrɔdasiw tɛ se ka taa mɛ bi bi in na u bɛ se ka don fan bɛɛ Burkina territoire kɔnɔ yan yɔrɔ la donc i b'a dɔn ko Ibrahima bɛ baara kɛ hali n'a danna yɔrɔ dɔw bɛ yen mɔgɔw tun sara Congo la mɛ bi bi in na ale jɔyɔrɔ tɛ yen dugumakolo kan. Jikokan yi kalo jojo lo kɛ dumuni tɛ jigi o fɛ ala kelen do b'a dɔn. Ka kɛ ni Burkina Faso jamanatigi Capitaine Ibrahim Traoré ka fanga mara san 2 ye min kɛra kabiri octobre kalo tile 21 san 2022 a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ ko o wulikajɔ hakilinaw bɛ senna mɔgɔ caman fɛ o kama VOA Banbara ye ci bila Dr Ali Tunkara ma ka bɔ Mali kɔnɔ Bamakɔ ale ye maa ye min ka baara bɛnnen don politiki ko ani lakanako sɛgɛsɛgɛli ma ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan an bɛna kana ɲininkaliw tɛnkun a la Dr Tunkara i n'u la. Bisimila ayiwa e ka hakilina ye mun ye jamanatigi Capitaine Ibrahim Traoré a ka fanga mara san 2 kan.
Tiɲɛ madame n'i ye capitaine Traoré na cogo lajɛ fanga la a fana nana fanga d'Afrique de fɛ Damiba min kɛra Damiba kɔ na o fanga d'Afrique na i b'a ye a nalen teliyala sera ka fɛn min bila sen na o ye baaraɲɔgɔnya min tun bɛ Mali finitigiw ni Burukina finitigiw cɛ o kun sɔsɔlila colonel Damiba ka waati la a nalen a kɛra sababu ye ka o baaraw damina i b'a ye fana waati kelen fana kɔnɔna la fɛn min tun ye Burukina finitigiw ni Niger finitigiw ye olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma ka se ka lakana sabati cɛmancɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw fana kun jɔra nalen a sera ka olu baaraw damina nka n'i ye capitaine Traoré yɛrɛ ka fanga lajɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko gɛrɛntɛ min y'a sɔrɔ kosɛbɛ a nalen fanga la o ye ale yɛrɛ jɔyɔrɔ sɔrɔsiya kɔnɔ Burukina bi jalabatigi dɔ nka n'i y'a Burukina finitigi tɔ la i b'a ye maa caman ka jalaba sanfɛ o kama i b'a ye a dɛsɛlen bɛ ka se ka bɛn ni kɛlɛya sabati waati dɔw la finitigi bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ an ka kuma sinsinnen tɛ sɛbɛn kan walima sɛgɛsɛgɛli kan i b'a ye o sanga kelen fana kɔnɔna la Burukina jamanaden caman bɛ yen min b'a yɛrɛ ye a ka wulikajɔ kɔnɔna la. Ayiwa i da sera fanga d'Afrique ma n'i ye jateminɛli kɛ kunɲɔgɔn laban in na laseliw kɛra k'a fɔ ko fanga d'Afrique dɔ b'a la Burkina Faso jamana kan e ye mun faamuya o koɲɛ la? Tiɲɛ don ni i nana fanga la nin lahalaya in na a man ka bali maa la k'a fɔ ko sanga ni sanga maa wɛrɛw ka sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ma sɔn i ka fanga ma o fana ka ɲini k'i ka fanga dafiri jamana bi Burukina jamana kɔnɔ bi n'i ye a marabagaw lamɛn capitaine Traoré n'a ka maaw u b'a f'i ye k'a fɔ ko fɛn min ye kɔnɔna jugu ye n'u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana wɛrɛw ma k'u bɛ k'a laɲini sanga ni waati bɛɛ ka se ka ale ka fanga dafiri mun kosɔn Burukina ka segin a ka jɔnya kɔrɔ minan kɔnɔ n'o ye a tun bɛ nasara jamana dɔw ka bolo kan cogo min ka se ka segin o bolo kelen kan wala i da siraba kuma kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen na ko janfa juguba dɔ kun dalen tun bɛ Burukina kan ka se ka fanga dafiri ko janfa in u sera ka fosi o da la o tile fila in fana na janfa kura fana wɛrɛ kun bɛ Burukina kan mun kosɔn ka se k'ale ka fanga dafiri ka se ka Burukina yɛrɛ bila lahalaya gɛlɛn kɔrɔ lahalaya min b'a to a bɛ kɛ jugu sago ye ko nin bɛɛ kɔfɛ a bɛ a ka laseliw senfɛ k'a bɛ Burukina dɔw fo ka wulikajɔ la fo ka taa se a n'a ka baara ɲɔgɔn minnu sera ka jugu ka fɛɛrɛw bali ka Burukina lasigi a kɔ. Ayiwa e yɛrɛ fɛ ni fanga d'Afrique labanbali min bɛ ka kɛ farafina subsaharienne jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ sen na nin san damadɔ laban na Mali, Burkina ani Niger fo ka se farafina gun kana fan wɛrɛw ma mun de kan ka kɛ walasa ka se ka ni fanga d'Afrique kɔn ka bɔ farafina gun kan? Marama ka gɛlɛn i ka se k'a fɔ sanga surun kɔnɔna la ko nin fanga d'Afrique bɛ se ka bila nin jamanaw kɔnɔna la sabu o kɛra sababuba minnu ye n'i ye Mali ni Burkina ni Niger ta fanga d'Afrique bɛ ka dalilu kɛrɛ mɛn k'a fɔ ko maa kun kalifalen bɛ politiki mɔgɔ minnu ma k'u ma se ka adamadenya hakɛw tɔpɔtɔ u ma se ka lakana sabati nin sigida kofɔlenw na k'u ma se ka jamana bɔ juguw bolo mun kosɔn a ka se ka hɔrɔnya sɔrɔ o kama n'i ye Mali fanga d'Afrique ta ka Burkina ta ka Niger ta tiɲɛ don hali n'a sɔrɔ o ma kɛ kɛcogo kelen na nka bɛɛ sinsinbere ye min ye o ye k'a fɔ ko fanga kun kalifalen bɛ maa minnu ma k'u kun tɛ u yɛrɛ sagoya la fanga kun kalifalen bɛ maa minnu ma ko u kun bɛ ka baara kɛ ni maa wɛrɛ de ja ye fanga kun kalifalen bɛ maa minnu ma ko u kun fɛn dɔw bɛ hali n'a kun ka d'u ye u kun tɛ se k'a kɛ sabu u kun ye jamana wɛrɛw ka cidenw de ye k'o bɛɛ kama olu nana fanga la ka se ka lakana sabati ka se ka jamanaw ka yɛrɛtaya walima yɛrɛmahɔrɔnya ka se k'o sabati nɔgɔ tɛmɛ na maa bɛ se k'a fɔ ko fɛn min ye lakana kow ye olu ye waati ko ye ko minnu mako bɛ sanga jan na nka mun de b'a to nin fɛn bɛɛ ka se ka bali ka bɔ Sahel jamanaw kɔnɔna la nin nɔgɔn na ka gɛlɛn i ka se k'a fɔ b'i sɔnni sigi k'a fɔ ko ni nin sɔrɔsi saba ninnu bɔra fanga la a caman na nin jamana saba in tɛna fanga d'Afrique wɛrɛ dɔn u ka taariw kɔnɔna la u ka gɛlɛn i ka sigi sɔnni sigi o kan sabu an b'a ye kuma dɔw la fanga d'Afrique la cogo cogo i b'a ye min ka dafiri dalilu b'u bolo ka se k'a fɔ ko mun de la u ye fanga d'Afrique nka maa bɛ se k'a fɔ min ye lakana ko kɔni ye o de kɛra sababu bɛɛ ye a dɔw la ni olu sera ka sabati ni jamana saba in na ka gɛlɛn fanga d'Afrique ka se ka k'i ka dalilu sɔrɔ dalilu min b'a to jama bɛ tugu i kɔ. An ka foli b'i ye Dr Tunkara nin tun ye Ali Tunkara ale ka laseliw ye maliden don min ka baara bɛnnen don politiki ko ani lakana sɛgɛsɛgɛli ko ma ka bɔ Bamakɔ
an ka foli b'i ye ka tɛmɛ ni jɛmukan ye an b'a lasaw ma ka fɔ nin bɛna don jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔ o kosɔn an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaraniso ani an ka arajo fiɲɛsiraw kan aw kan bɛɛ sɔnni Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso plan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma j'ai dissous l'Assemblée nationale VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma an ka foli b'aw ye hali bi aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na nin sanga in kɔnɔ ka bɔ studio 53 na Washington DC a y'aw bisimila kokura an bɛ to Burkina Faso kunnafoniw hukumu kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ kunɲɔgɔn laban in na k'a fɔ ko u kɛlen don ko ka wulikajɔ hakilina baara dɔw bila sen kan min bi kɛ nafolo dili ye n'a bɛ wele ko campagne de mobilisation walasa jamanadenw ka se k'u bolo bila u poche kɔnɔ ka nafolo mugu labɔ min bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye u ka jamana finitigiw ma walasa basigi ka se ka sabati o nɔgɔnin fɛ jumadon Burkina Faso ka lasigidenso min bɛ Côte d'Ivoire jamana kan ye wulikajɔ barosigi dɔ kɛ ka wele bila Burkina Faso jamanadenw ma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Côte d'Ivoire walasa u ka se ka na n'u ka dɛmɛ ye min bɛ bila ka taa Burkina Faso Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan ale b'o lase Burkina Faso lasigidenso Kodowari yano ka nin welewelekan ɲi tungarankew caman ye a minɛ n'u bolo fila ye o yi ga Abdoulaye ye tungarankew ka jɛkuluba dɔ ɲɛmaa ye n'a bɛ wele coordination des associations burkinabé de Côte d'Ivoire min bɛna kɛ nin a bɛna taa an ka mɔgɔw le dɛmɛ donc a ma kɛ comme fɛn dɔw bɛna kɛ ka taga peut-être fɛn wɛrɛ kɛ n'a ye mɔgɔ minnu dɛsɛbagatɔ minnu déplacera ka na sigi village ninnu ani capitale ninnu kɔnɔ nin o bɛna olu le dɛmɛ et puis a ma kɛ comme anu dɔrɔn le ka kɛ jamana siama burkinabɛw bɛ yɔrɔ o ka kɛ donc yan kɔnɛ ne consul ani ambassadeur ka hakili sɔrɔ k'a fɔ ko an bɛna o kɛ ne kɔni fɛ ko ɲanama lo nka Abidjan dugu kɔnɔ hakilinaw ye fila fila ye Burkina ka sifin dɔw ko olu ma nin dɛmɛ ninnu ta fan ye salon o de kama k'olu sentera ye ɲinanta la Zundi Désiré fana ye burkinabɛw ka jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye cadre de concertation de la diaspora a ko ale ma sɔn o kuma in ma a ka jate la ni a fɔra faso ko bɛɛ de kan k'i seko kɛ wa ale fɛ yɛrɛ ko dɛmɛ ninnu bɛɛ bi ka taga a sira fɛ dɛmɛ ninnu furadama sera u se yɔrɔw la a dɔw donna kɛlɛkɛminɛw sanni na VDPw ka saraw bɔra a la n'o ye sifinw ye minnu bɛ faso kɛlɛ la gansan maa fɔlenw olu ka kasabiw an ka dɛmɛ ninnu kun ye bi ka se ka dɛmɛ kɛ ka jatigɛwale kɛlɛ Moussa Zale ye sifinw ka tɔnba dɔ ɲɛmaa ye collectif des associations de la jeunesse burkinabé en Côte d'Ivoire ale bolo gɛlɛya dɔgɛrɛw bɛ nin dɛmɛ in diliko la a fasoden tɔɲɔgɔnw tɛ ka min filɛ Burkina Faso tungaranke si tɛ bi ko min bɛ jamana dɛmɛni kɔnni na an bɛɛ bɛ jamana fɛ nka ko in bɛ ka kɛ tagasira min na o de man ɲi fo an ka jateminɛw kɛ yala Kodowari marabagaw ladɔnniyara wa k'a da o bɛɛ lajɛlen kan nin wagati in na ko maa o maa mana a fɛla fɔ min ni Burkina Faso marabagaw hakilinanta tɛ kelen ye k'o b'i jate fasoden jugu ye bi bi na an ka jamana tungarankew caman bi ka jate fasoden jugu ye misalila ni ye anw ta an minnu bɛ Kodowari yan an caman ka kumaw tira mɛn sabula ni an ye an hakilinataw di minnu ni marabagaw ta tɛ taa fankelen fɛ dɔw b'u to Burkina ni ka an bagabaga nin dɛmɛ donni ko ka taga faso ma o kumaw bi senna wagati min AES jamanaw bɔli ko CEDEAO ka tɔnba la fana bi ka maaw hakilinaw kɛ fila fila ye an ka Bukari Sabadogo lamɛn ale ka faamuyali la Burkina Faso bɔli CEDEAO la tɛna fosi de tiɲɛ jamanadenw ye Mauritanie bɔra CEDEAO la a bɛ san caman bɔ olu jamana kɔnɔdenw caman bɛ Kodowari yan esi gɛlɛya bɛ olu ni Kodowarikaw ni ɲɔgɔn cɛ ne ye Burkina tungaranke ye nka ne ɲan t'a la gɛlɛya min bɛna na se ne ma ko ni anw bɔra CEDEAO la gɛlɛya min bɛ yen a bɛ ɲɛmaaw de ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ jamanadenw fan fɛ baasi fosi tɛ anw ani Kodowarikaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ bɛnnen don
nga Musa Zale fɛla tɛ o ye an ka a fana hakilina lamɛn. Il faut le dire an b'a fɔ dɛ an minnu bɛ farafina tilebin yanfan in fɛ ko an ka jamana sabaw ka bɔ CEDEAO la an tɛ o fɛ bi anw sirannen don n'an ka jamana bɔra CEDEAO la sabula a na gɛlɛya caman se an ma nɔgɔya minnu tun bɛ an ɲɛ lamini jamanaw kɔnɔ caman na bɔ olu la wa caman na bɔ an ka sariyaw la. Ni farafina tilebin yanfan jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ ko la ni wagati na furukufuruku min bɛ Côte d'Ivoire ni Burkina Faso marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ bi ka gɛlɛya ka taga a fɛ dongo don dɔɔni dɔɔni. Misali la Burkina Faso kɛlen bɛ ka a ka diplomatiw minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire yan nɔ k'olu la kɔsegi ni wagati na Wagadugu an ka kunnafoni di soba ka fɔ la. Nga jamana in tungarankew kɔni bɛɛ ka laɲini ye bi disuma ka kɛ gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen fura ye. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la. An tani kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Hezbollah ka finitigi jɛkulu ɲɛmɔgɔ Hassan Nasrallah ale fagalen kɔfɛ Israel jamana finitigiw fɛ u ka kulu ye a lase k'a fɔ k'u ye ɲɛmɔgɔ kura sigi wa ko u ka degeli baaraw bɛna to senna min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira bi ntɛnɛ k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔw sabati hali bi hali ni k'a sɔrɔ gɛlɛyaw binnen don u ka baaraw la ni waati ninnu na ka Israel jamana ka finitigiw kɛlɛ o nɔgɔni fɛ Israel jamana finitigiw ka minisiriso min sigilen don lakanako kunna o ɲɛmɔgɔ Yoav Galan fɛnɛ ye laseliw kɛ bi ntɛnɛ sɔgɔma k'a fɔ ko Hezbollah ka finitigi ɲɛmɔgɔ min ni o fagara Beirut worodugu yan fanfɛla la juma tɛmɛlen k'o kɛra koɲumanba de ye ko wa o tɛna kɛ a laban ye olu ka wulikajɔw bɛna to senna ni k'u ka dankariliw kɛ ka kɛ ni Hezbollah ka ni finitigi ɲɛmɔgɔ Hassan Nasrallah ale ka fagali ye Israel jamana finitigiw fɛ juma tɛmɛlen min kɛra Beirut Shitiw ka kulu min sigilen don Mali jamana kɔnɔ o ɲɛmɔgɔ n'o ye Shuala Bayaya Haidara ye ale ye a ka nisɔngoya yira a ko la kosɛbɛ min kunnafoniw lasera Mohamed Danyogo fɛ VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ an k'o lamɛn. Hezbollah ka kɛlɛcɛba min bɛ yen n'o ye Hassan Nasrallah ye n'ale fagara nin wagati tɛmɛnen na Israel fɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali la u ka taabolo o ɲamaba min bɛ yan n'o ye Shuala Bayaya Haidara ye ale b'a ka jusumakasa o yira ka ɲɛsin nin waleya kofɔlen ma an ka lamɛn. Hassan Nasrallah ka saya a ye an tɔɔrɔ Mali la a y'an tɔɔrɔ ka da a sababu kan parce que mɔgɔ silamɛɲɔgɔn ni ko y'a sɔrɔ hɛrɛ la u ka k'i ka hɛrɛ ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ u ka k'i ka tɔɔrɔ ye bon Hassan Nasrallah kun ye mɔgɔ ye an y'a ye mankutu jugu fɔra a ma mais mankutu ɲuman caman fɔra a ma bon toujours silamɛ ni juguman ni ɲuman fɔra a ma an bɛ ɲuman min seereya an b'o ta anw tɛ juguman in ta bon mankutu ɲuman minnu fɔra a ma o bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ ka dugudenw an y'a ye a ka dugudenw a n'a ka jamana yɛrɛ gouvernement o kɛlen don k'a reconnu comme un bon citoyen Liban yɛrɛ kɔnɔ Liban yɛrɛ autorité Liban jamana a gouvernement o kɛlen bɛ k'a reconnu a n'a ka jɛkulu comme des bons citoyens o b'anw bɔ quoi. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Shuala Bayaya Haidara ka fɔ la ko nin wale min kelen filɛ nin ye Israel jamana fɛ ka ɲɛsin Liban ma k'a tɛ bɛn silama si de ma taabolo ko o tɛ o la an ka lamɛn. Komi ni kɔni silamɛɲɔgɔn fagara mɔgɔ min y'a kɛ a tɛ se ka bɛn a ma bon Israel min bɛ k'a kɛ an silamɛw silamɛ bɛɛ fo ni silamɛ min kɛra kafiri ye silamɛ kelen tɛ sɔrɔ diɲɛ dugukolo kan n b'o f'i ye sunamɔgɔ tɛ siya tɛ tijaniya mɔgɔ tɛ kadiriya mɔgɔ tɛ min bɛ se k'a fɔ k'a bɛ Israel fɛ Israel bɛ ka baara min kɛ silamɛw la o cɛ tɛna sɔrɔ i tɛna o sɔrɔ tagabolo la quoi hali n'o b'i kɔnɔ i b'o tu i kɔnɔ i se k'o fɔ silamɛw k'o mɛn quoi Israel min y'a kɛ silamɛ si tɛ Israel fɛ bi Israel kɔni k'o dɔn quoi. Gawusu Madani Traore n'ale kunnafonidila ye wa jateminɛlikɛla don diɲɛ taabolo ko la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Israel ka nin wale in ko a tɛ to ten wa mun ye Liban ye ale ni a dɛmɛbagaw k'u n'a fɔ k'u bɛ u tasira an ka lamɛn. Oui, sunɔgɔtu yɛrɛ c'est sûr déjà les Houthis nous les Boutoro Yémen to k'u bombarder son souvent. Or Nasrallah avait plus de moyens que les Houthis disons que les Houthis là voilà et à saliter k'a fɔ ko a ka logistique militaire ko désaccéléré quoi voilà donc même eux ils peuvent Hezbollah bɛ se ka riposte kɛ fana o fana bɛ se ka kɛ quoi. Halisa n'an ye Gawusu Madani Traore lamɛn ale kɔni bolo ni ko min daminɛlen filɛ nin ye ni fu ma siri a dan na joona don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ kɛlɛ ye mun bɛ tɛmɛ ni jamana ninnu kan ka jamana wɛrɛw lasɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Gawusu Madani.
Hakilina min ye an k'an sigi parce que da bɛ Israɛliw sunɔgɔ tu ye bon u ka région Proche-Orient a bɛ sɔn ka tasuma ta bɛ mɛnɛ a la bon ni ta dun mɛnɛ a la bon puissance occidentale olu bɛ Israël kɔfɛ olu mana se k'u fɛngɛ bon donc Iran ko k'a bɛ sen dɔ la ni Iran ye sen dɔ la Iran fana allié bɛ Iran bolo donc a bɛ se ka bɔ guerre régionale yɛrɛ a bɛ se ka guerre mondiale yɛrɛ ça peut généraliser on ne sait pas. O la sa mun kɔni ye Hassan Nasrallah ye ale ka taabolo n'o bɛ Mali la n'o ye choix labaya n'a ka maaw ye olu kɔni u ye nin waleya in kɔn wa k'u bɛ laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw olu kana se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min na bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati halisa. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An bɛna ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan kunu kari ka dugujɛ bin tɛnɛ na fiɲɛ kolonba dɔ cira États-Unis jamana woroduguyanfan ka taa kɔrɔnfɛn fanfɛla la u y'a yira k'a fɔ ko a kɛra sababu ye ko ka maa caman de nin bɔnɛ min hakɛ bɛ ɲini ka se mɔgɔ 100 ma nin fiɲɛ kolon kɔnfɔlen n'a bɛ wele ko ouragan Hélène ka tiɲɛni nɔ kɛra sababu ye ka sigida caman wuli ka bɔ ye kuranw tigɛra ani ka siraba caman tiɲɛ a yirala o senfɛ k'a fɔ k'a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn caman de ye nin waati ninnu na minnu bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni ye ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye sisan an bɛna Saka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Handball kunda Kuju Mali n'o bɛ ɲina san 2024 ko fɔ cɛw ni musow o ɲɔgɔndan kun cɛra kunu kari septembre kalo tile 19 san 2024 na Palais des Sports Salamatu Maïga la Bamako. Muso fan fɛ équipe wɔɔrɔ tun don cɛw fan fɛ équipe wɔɔrɔ fana tun don minnu y'a jɔnjɔn ta o ye tɔn 2 ye muso fan fɛ Sigidekayi de y'o jɔnjɔn ta ka bɔ centre omnisport de Lafiyabugu COL ɲɛkɔrɔ Sigidekayi kuru 22 COL kuru 17 a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ Kayikaw fan fɛ a jalatigi Umu Mangara y'a yira ko baara caman de kɛra ka kɔn ɲɔgɔndan ninnu ɲɛ o baaraw kɛra saison daminɛ na fo kana se a labanyɔrɔ ma ka se ka se nin hakɛ la. Ne bɛ n ka mɔgɔw bɛɛ fo fɔlɔ fɛn fɛn gérera bi a bɛɛ ye baara kɛ an bɛ mun f'u ye dɔrɔn ka dɔ fara baara kan san tɛmɛnen ta an bɛ na an bɛ ci an bɛ taa ɲinan kɔni an y'a décidé de an bololankolon tɛ bɔ a la ɲinan an taara an ye baara de kɛ bon an y'o tɔnɔ de sɔrɔ inchallah an y'a ta baara dɔrɔn de don an taara an ye baara de kɛ an y'an entraîneur ka consigne lamɛn et tout a banna dɔrɔn de don. COL jalatigi Kadijatu Waju mani soja fewu an ka Kadijatu Waju lamɛn. On avait envie de jouer, on avait envie de montrer malgré que championnat na an ma se ka se nin yɔrɔ la an taara ka taa baara kɛ an ye baara kɛ mais match ma se ka ɲɛ an bolo quoi comme c'est le sport mais c'est ça. Nimisa balen de bɛ na parce que championnat na an ye kasi caman kɛ an ɲɛjugu cɛ an taara ka taa baara kɛ mais au final on ma se ka ɲɛ tuguni an t'an bolo kuru halisa an bɛ baara kɛ on va continuer et inchallah on va écrire l'histoire. Cɛw fan fɛ USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité de y'o jɔnjɔn ta kuru 34 ka bɔ Mamayira de Kati ɲɛkɔrɔ kuru 30 waati kofɔlen banna k'a sɔrɔ tɔn 2 ninnu bɛɛ filɛ nin bin de la kuru 24 fan 2 bɛ fɛ Bakari Kuyate USFAS jalatigi y'a yira ko baara de ɲɛna. An ye ɲɔgɔn bilasira de ka hakilinajigi kɛ waati min na ni kow bɛ gɛlɛya o waati de aw bɛ hakilina ɲumanw bila sen kan yaasa aw bɛ se k'aw yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. O de kɛra an ka fɛɛrɛ. Tɔnw bɛɛ bɛna taga baaraw de kurakuraya sisan walasa ka san wɛrɛ 2025 ɲɔgɔndanw labɛn n'o bɛ Kubuju Mali handball kunda ani championnat handball kunda ko fɔ Mali marabolo kɔnɔ ani Bamakɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ka filɛli ani lamɛnko ɲuman na k'aw to aw sigiyɔrɔw la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.